Ayiwa an lamɛnbaga cɛ ani muso denmisɛnnin ani makɔrɔba an b'aw fo dante foli min na aw ni an bɛ ɲɔgɔn bolo bi tuguni micro territoire an ka question ye jumɛn ye état civil commandant u talen don grève la grève illimité k'u t'a dabila ko fo u ka mɔgɔ minnu minɛna ko f'u ka bila olu ka mɔgɔw dun minɛna mɔgɔ dɔw minɛna olu kɔfɛ u ye olu labila ma sɔn olu ka mɔgɔ bila i n'a fɔ Sumala Sise ninnu u tɔw olu labila olu ka mɔgɔ ma bila commandant dun ma ɲinɔ ten cogoya la dɛ an bɛna don dugu kɔnɔ ka dugukɔnɔdenw hakilina ɲininkali kɛ u hakilina ye min ye nin minɛni ko in na ani ninnu ka baarakɛbaliya ko la u ka dɔ fɔ an ɲɛna a y'an sigi dɔɔni. An tilennen fa i tɔgɔ ni jamu? Ne tɔgɔ Mamadu Konate. Mamadu Konate oye Konate basi tɛ an ka état civil mɔgɔw commandant u ka talen don grève illimité la ka d'a kan u ka mɔgɔ minnu minɛna u ma sɔn k'u bila mɔgɔ dɔw minɛna olu kɔfɛ u ye olu bila donc u fana talen don grève la tant k'u ka mɔgɔ ma bila k'u tɛ baara kɛ o dun dama ni anw jeunes na an tɛ ka papier sɔrɔ concours dun mina lancer sisan olu tɛ ka baara kɛ e hakilinata ye jumɛn ye o ko kan? Ne hakilinata la mun na fɛn bɛɛ lajɛlen o sigi ka fɔ de ko man ka da ko ma olu b'u ka prévu kɛ Sumala minɛra ani Française ni minɛra olu bilara adamadenw tɛ kelen ye o jinatigɛ taabolo yɛrɛ bon ɲininkali min fana bɛ kɛ mɔgɔ mun ye Sumala minɛ ani olu ka mɔgɔ minɛlen est-ce que u bɛ mɔgɔ kelen bolo est-ce que a dɔnnen non fɔlɔ u bɛ groupe min yɛrɛ bolo fɔlɔ jamana b'a seko la nka olu man ka fitinɛ ka fɔ olu ta mɛra Sumala ɲɛ Sumala bilara k'a fɔ k'u bɛ baara bila pepewu yɛrɛ donc ni faama ko ni faamaw ko an hakili b'a la u k'a to olu bolo k'u ka baara kɛ mais ka baara bila kɛ tantɔ badabada an tɛ baara yɛrɛ kɛ u ma bila o bilali tɛna dɔn n'a se bɛ hali faamaw ye bi u b'u bila bi n'a se b'u ye sini u b'u bila sini mais ni Ala k'an kisi n'a fɔra dɛ ko olu fana k'u b'u bolo san 5 san 10 olu fana bɛna o san kɛ o kalo 6 o kalo 8 kɛ u bɛ baara bila wa donc k'u fana k'a lajɛ ni hakili ye ni fasoden ɲumanya ye adamaden a man di mɔgɔ si ye i baarakɛɲɔgɔn ka minɛ ka wagati kɛ ko da tɛ ka don a la nka olu yɛrɛ bolo da tɛ ka don a la mais o tɛ faamaw ŋaniya ye faamaw yɛrɛ kɔni bolo olu b'u seko la mais f'a ka ɲini k'a dɔn fɔlɔ de groupe jumɛn y'u minɛ n'o dɔnna a bɛ se k'a fɔ ko u bɛ k'u ban k'u ka baara kɛ walasa k'u bila donc bon o kɔni ye ne hakilinata ye u k'u bolo da u dusu kan u ka baara kɛ u ye mun kɛ ka ban bɛɛ bɔra a kalama diɲɛ bɛɛ bɔra a kalama donc k'u bolo da u dusu kan u ka jamana in yɛrɛ lajɛ an sɛgɛnna an tɔɔrɔla donc an bɛ transition min kɔnɔna la se t'olu fana moyen t'u ye donc an k'olu fana to yen an k'u dɛmɛ donc an ka jamana ni an ka makari minɛ an ka ɲinɛ minɛ ko nataw la an bɛɛ k'a fɔ ko tare tare quoi awɔ. Merci kuma ɲɛna. An tilennen fa. Somɔgɔw. Tɔɔrɔ si tɔgɔ ni jamu? Ne tɔgɔ Modibo Jakite. Modibo Jakite. Ok filakɛ basi tɛ administration civile mɔgɔw talen don grève la grève illimité mɔgɔ t'a ban waati yɛrɛ dɔn ka sabu kɛ u ka mɔgɔ minnu minɛna u b'u bolo u ma sɔn bila mɔgɔ dɔw minɛna olu kɔfɛ u dun y'o mɔgɔ ninnu labila u ma sɔn olu ka mɔgɔw labila donc u fana taara grève la tant k'u ka mɔgɔ ma bila k'u fana tɛ baara kɛ concours ni fɛnw dun wagatiw sera n'olu ma baara kɛ jeunes minnu bɛ yen ni diplôme b'u bolo est ce que olu ka baara ko bɛna se ka ɲɛnabɔ donc e hakilinata ye jumɛn ye o ko kan? Bon ne kɔni bɛ fɛ dɔrɔn u ka sabali quoi u ka denmisɛnninw fɛn pour que u bɛ se u ka baara ni fɛnw kɛ quoi donc u ka sabali u k'a kɛ Ala yɛrɛ kama u ka nin ko ninnu dabila u k'a lajɛ u ka denmisɛnninw ka fɛnw ka ɲɛnabɔ pour que denmisɛnninw bɛ se ka to ka concours n'u ka fɛnw kɛ ne kɔni hakilinata o de ye vraiment. Merci kuma ɲɛna. An tilennen.
wa mɔgɔ minɛna mɔgɔ bilali mɔgɔ minnu bilala minɛna olu donc olu bi bilala olu ka mɔgɔw ma bila sama kɛmɛ ka baara ye jɔ ti baara kɛ olu ka mɔgɔ ka bila denmisɛnnin minnu ti ka baara sɔrɔ sisan denmisɛnnin minnu bɛ ko tigɛ ɲɛ e yɛrɛ hakili bon ne kɔni ne ye mun ye vraiment que o dɔ don parce que n'a fɔra ko a ye dɔ minɛ a ye dɔ bila o kɔni man ɲi n'a ti ɲɛ n'a b'u mɔgɔ kɔni bila a b'u bɛɛ de bila bon commandant ninnu filɛ nin normal u kan ka taa garde de di commandant ma garde t'u bolo foyi t'u bolo aw bɛ se ka taa mɔgɔw bila kungo kɔnɔ cogo di garde t'u bolo foyi t'u bolo k'u ye commandant o ye coup de ye o donc n'i y'a ye k'a fɔ commandant ninnu sera ka taa minɛ o yɔrɔ la c'est que garde de kɛ ni garde bɛ yen o tɛ se ka minɛ o kɛra cogo cogo garde dɔ kɔni b'a yɛrɛ kɔni di k'a yɛrɛ kɔni di saya ma mais garde tɛ yen foyi tɛ yen fo kungo kɔnɔ bin bon vraiment que u ka fɛɛrɛ bɛɛ kɛ k'o ninnu bila parce que n'u ma ninnu bila a man ɲi minnu y'u minɛ u b'u dɔn mais aw y'u wele aw ka négocier n'u ye aw ka kuma n'u ye a ka fisa pour que ninnu bɛ cogo min u ka bila ten n'o tɛ nin papier ko nin mɔgɔw bɛɛ mago bɛ papier la an tɛ ka papier sɔrɔ o dun man ɲi o man ɲi jamana kɔnɔ bon komi bandaw ninnu nana sisan bon bandaw ninnu olu de bɛ se ka wuli ka anw dɛmɛ pour que ninnu bɛ se ka di cogo min na mais komi sɔrɔdasiw ka ko u t'u ka fɛn fɔ mɔgɔ ye a bɛ se ka kɛ yɛrɛ o b'a la mais u t'u don kuma de la k'a fɔ mɔgɔ ye parce que maliyɛn da ka bon i y'a faamu an ta ka bon dɛ parce que an mana mun dɔrɔn a y'a sɔrɔdasiw y'a kɛ tan an y'a kɛ tan o t'o kɛ olu bɛ ka ko kɛ ji jukɔrɔ k'a ko ban n kɔni b'a dɔn walahi ni ala sɔnna wa bandaw a b'a kɛ u b'a kan yɛrɛ mais an mun ka di anw ye f'an k'a fɔ ko diɲɛ bɛɛ k'a mɛn ko diɲɛ ka tu sɔn i y'a faamu olu yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ ko u minɛnen don tɔɔrɔlen don u b'a dɔn mais a kɛra cogo o cogo ni ala sɔnna a ma u bɛ fɛɛrɛ u bɛ fɛɛrɛw u bɛ ka fɛɛrɛ kɛ cogo bɛɛ la olu kɔni bɛ se k'u bila cogo olu bila mɔgɔw kɔni a miiri k'a fɔ k'u tɛ baara la o bɛ baara la dɛ mais sisan u na olu kalo fila de donc olu jamana ɲagamina ka se cogo dɔ ma donc k'u k'u hakili sigi u k'a lajɛ u ka négocier ni rebelle ninnu mɔgɔ ɲumanw tɛ mɔgɔ fagalaw mais a bɛ se ka kɛ o kelen k'u minɛ fɛn dɔ de kama wariko don fo ka wari de d'u ma n'aw ma wari d'u ma u t'u bila mais a bɛ se ka kɛ bandaw ninnu bɛ yen u tɛ fɛn f'aw ye u b'u daje olu kɔni b'u ka baara kɛ ji jukɔrɔ mais ni ala sɔnna a ma u b'u donc n bɛ mun kɔni dɔn ni ala kɔni sɔnna a ma mɔgɔ minnu b'u bolo yen u kana jɔrɔ fugi la mankan tɛ yen mais an ka to jamana ka sumaya n b'a dɔn mɔgɔ minnu b'u bolo yen u t'u bugɔ u t'u neni u t'u tɔɔrɔ Soumaila Cissé ma minɛ yen u m'a bugɔ u m'a neni o bɛ fɛn dɔ de nɔfɛ wariko don ninnu filɛ wari ka d'u ye i y'a faamu mais komi mun ka di maliyɛn ye f'an ka yala k'a fɔ diɲɛ bɛɛ sɔrɔ nin y'a kɛ u t'o kɛ koyi sɔrɔdasiw ninnu c'est difficile kuma la kɛ dɛ mais komi an de bɛ jɔ o la u t'o kɛ n b'a dɔn ni ala ni kira sɔnna a ma mɔgɔ ninnu minɛna u bɛ bila i y'a faamu u b'a solution na mais a bɛ ɲɛ yɛrɛ i y'a faamu wa ami aba merci o de ka kuma ye aba n tɛ ni kɔrɔ aba ti wa ayiwa aw bɔra ka dugu kɔnɔdenw hakilila lamɛn bɛɛ bɔra k'i hakilinata fɔ an b'o de fɔ ɲɛna an bɛ aw de kama an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲina an bɛ kibaruya ɲini don o don k'a fɔ ɲɛna maliko in kan an y'a fɔ ɲɛna a kana ɲina fana ka aw abonné an ka page kan ka j'aime ni commentaire caman k'a kan aw k'an bɛ diɲɛ waati wɛrɛ